ana lamine cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Bɔkari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dugu n'ale jɛra a bɛ girin donso bɛɛ n'a kunkota fan don bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka boli ni ka kumaso in magwɛn kalimu tabaw ka wuli ka jɔ u ka sɛgɛsɛgɛli u ka ɲɛɲinini Bɔkari an bɛna an sigi k'o lajɛ a la kumabaw an man sɔnni sigi o kan ni k'o lakali bamanankan to dunkan na Bɔkari an ti y'a kɛnɛ kan an da t'a la nka an n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen Bɔkari Tarawele bi baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo nka e ni ne kunnafoni minnu saradalen bɛ bi sɛbɛnnikɛlaw fɛ an y'a lawoloma a kumabaw min ka di lamɛnnikɛlaw ye min bɛ jamanadenw nin kan an b'an da don a la sisan e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Gɔ Jabate Namu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ tigɛ don joona le challenger sɛbɛnnikɛla Bɔkari a tɔgɔ ye n'o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn Bɔkari Tarawele min ye MTC MSD Bɔkari a kuma b'o kan sɔgɔmada in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka jamana Bɔkari Tarawele a ti ɲɛnama ni politiki tɛ ni dun ko politiki i b'a fɔ ko dabali ni fɛɛrɛ Bɔkari wulikajɔ kɛcogo ɲuman kuma duman fɔ min ye baara ɲuman kɛ ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ MTC MSD Bɔkari Tarawele n'o ko fɔra ka ban i b'a fɔ ko Malien tout court sɛbɛnnikɛla ko ni ka tila ka mɔnɔbɔ Malien tout court mouvement pour la solidarité et le développement Bɔkari Tarawele ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ gansan tɛ ni ka cɛsiri Bɔkari Tarawele tiɲɛ ni ka bɔ nkalon kɔnɔ ni ka tiɲɛ fɔ malidenw ye baara ka se k'a kɛ ni sɛbɛ min ye dusu ye ka don malidenw kɔnɔ Bɔkari jamana yɛrɛ a bɛ jɔ ni danganiya jumɛn ye ni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko MTC MSD ni e tigi b'a la Bɔkari Tarawele maa min don o de ye Ibrahima Jawara Bɔkari Tarawele Ibrahima Jawara ale ka wulikajɔ o dogolen tɛ malidenw na Bɔkari Tarawele a y'a yɛrɛ k'a fɔ ale ka ni politiki tɔn ni ka bange k'a sigi sen kan Bɔkari ko dɔwɛrɛ tɛ jamana in a tɛ tɔnɔma da Mali mago b'a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen na Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen seko ni damayira ye fɛn min ye i ko baara boloda sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ politiki baara mun bɛ ka kɛ Ibrahima Jawara yira k'a fɔ a kɛcogo wɛrɛ bɛ ale bolo min tɛ ka kɛ jamana kɔnɔ Bɔkari min bɛ se ka dɛmɛ don jamanadenw yɔrɔ min bɛ se ka Mali bila jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ MTC MSD Bɔkari Tarawele a ye wulikajɔ kɛ ni ka taa balimamaw kala ɲɔgɔn na ni ka fitinɛ bɔ ka bɔ yen Bɔkari ni ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya k'o kologiriya a ko a wulikajɔ ka sɔrɔ maa ma bila la a ka jamana kanu a ko n'i y'o lajɛ o taama dɔ kɛra ni k'a ɲɛsin Bandiagara Gundam Tombouctou Kidal Menaka Bɔkari u ye baara daminɛ n'o ye a ko n'i y'an ka jamana fiyɛ fan o fan lajɛ o y'u munumunu nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'o de ka goni min ye jamana marabaw ye Bɔkari n'u sen tɛ se ka se yɔrɔ min na Bɔkari ni bɛɛ lajɛlen bɛ kinikini ka taa yɔrɔ min na MTC MSD Bɔkari u taara dugudenw fara ɲɔgɔn kan ni k'a yɛrɛ k'a fɔ foyi tɛ bɛn bɔ sɛbɛnnikɛla ko foyi tɛ bɛn bɔ Bɔkari a b'an da kɔnɔ a kɛwale bɛ cogo di Ibrahima Jawara n'a jɛɲɔgɔn ka taa maaw sigi kɛnɛ kelen kan a ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ a k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari o min kɛra o tɛ fɔ ka ban a ko min ye balimama bɛ yen terima dɔw bɛ yen dugu dɔw bɛ yen u ye ɲɔgɔn hamu nka Bɔkari min ye Ibrahima Jawara sababu u y'u kale ɲɔgɔn na k'u tɛ gasi ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele a ko a ma da o dɔrɔn ma koyi a ko dugu bɛ Bɔkari Tarawele ni gɛlɛya bɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni dugu ka nafasɔrɔ siraw ye gɛlɛya b'u la a ko min kɔni jamana ye k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye musow denw maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen k'i damata sɔrɔ a kɔnɔ o tɛ taa baara kɔ a ko baara hakilina Bɔkari min ye Ibrahima Jawara sɛbɛnnikɛla ka kuma don a bɛ komi maa min bɛ yeli kɛ san 100 ye Bɔkari n'a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na ko tile bɛ bɔ yen siga t'a la tile bɛ bɔ yen sabu Ibrahima Jawara Bɔkari Tarawele a y'a ye ko a y'a mɛn a y'a kɛ Bɔkari Tarawele n'a ye maanifin bilasira k'i ka tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara Bɔkari a ye tunkarankeya kɛ ni ka taa nafolo ɲini nafolo baara kɛcogo Bɔkari min ka taa bɛn ni karama ɲini o baara kɛcogo ni ka n'o wale a ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ a kɛmɛ k'a bolo fa ka bila fɛn belebeleba 4 ma Bɔkari n'i y'o 4 fɔlɔfɔlɔ lajɛ o bɛ tali kɛ mun kan politiki baara la o de ye mara kɛcogo ɲuman
bɛn lakana o bɛ se ka sinsin cogo min na a y'a sɔn ni sigi o kan wari n'i y'o lajɛ a y'a yira k'a fɔ ne nin bɛɛ lajɛlen sabatira yɔrɔ min na wari ale ka ŋaniya kura ni ka se ka baaraw sabati jamana kɔnɔ min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa bila sɛnɛ la o tɔrɔ ne ni ji dira jamana kɔnɔ ko bɛ bila jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'u bolo ɲɛ fɔlɔ bɔra yen wari min ye bolo ɲɛ filanan ye wari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye sɛnɛ wari ka taa bila min ye denmisɛnw ka hakilina la a ko ale kɔni bɛ ka wuli n'o ye wari bolo ɲɛ sabanan a y'a yira k'a fɔ min kɔni dugudenw yɛrɛ ka hakilina ye dugudenw mago bɛ fɛn mun na dugu kɔnɔ bɔgɔri fɛn mun kan ka kɛ diyagoya la n'o ye kɛnɛya ye k'a ɲɛsin musow ma k'a ɲɛsin denw ma bɔgɔri ka na ni sigida sanuya ye k'a kɛmɛ ka wuli k'a sɔnni sigi o fɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye bolo ɲɛ naaninan ye mɔgɔ dɔ bɛ tali kɛ mun kan o de ye jamana jigi n'o ye denmisɛnw ye dugu si tɛ yiriwa ni denmisɛnw tɛ a ko denmisɛnw bɛ t'u yɛrɛ fa kɔji kan bɔgɔri min ye nafolo ɲinini ye bɔgɔri min ye denmisɛnw ka kalanko ye ka lakɔli don ba la bɔgɔri ka jamana sɔrɔsiraw don ba la ka denmisɛnw ka tungalataga k'o bali u ka koni dɔ k'u yɛrɛ u fa jamana kɔnɔna la k'a kɛmɛ k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni kumaba naani lajɛ bɔgɔri jamana fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔ Ibrahima Jawara ko a ko kuma gansan tɛ a dabali b'a bolo a fɛɛrɛ b'a bolo bɔgɔ min ye MSD bɔgɔri ko ni Ala ye ɲɛmaya nɔgɔyaw ye bɔgɔri ka dala k'a fɔ ko malidenw mago bɛ fɛn fɛn na a tɛna kɛ politiki cɛ ɲuman ye a tɛna kɛ politiki kuma duman ye bɔgɔ tɔrɔ ko sabu min ye plan d'action kɛmɛ k'a ban a tɔ tora dɔrɔn ni k'a ta dɔrɔn ka se ka baara boloda bɔgɔri n bɛ se nin na o ma se kalenni la n'i ye banfula bɔ bɛɛ lajɛlen b'a ye sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara bɔgɔ tɔrɔ a y'a yira k'a fɔ a min kɔni ye ale ka tɔn ye bɔgɔri n'o ye politiki tɔn ye k'a bɛ ka sigi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la a ko n'i ye jamana kɔfɛla yɛrɛ lajɛ jamana caman bɛ minnu kɛmɛ k'u niyɔrɔ sɔrɔ bɔgɔ tɔrɔ maaw de bɛ ka bɔ politiki tɔn wɛrɛ la ni k'u kunda min ye Ibrahima Jawara ka tɔn kan bɔgɔri k'o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o de ye dabali ni fɛɛrɛ mun tigɛlen b'a bolo bɔgɔri a ka yeta n'a ka kungilenna ye min ye bɔgɔri ko Mali ka nafa n'a ka tɔnɔ n'a ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ kunnafoni filanin an ye min bɔ Challenger kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Challenger ka fara rédaction mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kalima Info Kalima Info olu fana y'a sɔrɔ regroupement cadre fɔ min ye cadre des partis regroupement politique o y'a sɔrɔ olu ka kunnafoni di sira fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ e ko o kuma bɛ fɛn min kan o bɛ tali kɛ transition a kuntala janya ani min ye EJ ye o min n'o ye jɛkulu min n'a kan ka kalafili ko bɛɛ lajɛlen ni ka o ɲɛnabɔ fɔlɔ Maliba kɔnɔna na waati ni don nataw kɔnɔna na n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye cadre des partis regroupement politique olu ka kɔrɔfɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye fɛn in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye olu kɔni u sigan bɛ u jɔrɔlen don bawo min ye EJ ye o kun kan ka a bolofaramisɛn minnu kan ka sigi kumaba sigilen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni o sigili bolo o sumayalen don o fana bolo ye koyi min ye mars kalo tile 22 tɛmɛlen san 2023 min ye collège transitoire ye o kun kan ka wele waasa min ye élection communale ye o baaraw n'u o fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ o kan i b'a ye fana ko baaraw fana o ma se ka kɛ ko ka taa sɔrɔ la min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye transition ɲɛmaaw olu kɔni kun kɛn bɛ ka layiru kan di ka tila ka waati dɔw boloda min ye collège transitoire kan ka wele waati minnu kɔnɔ min ye kalata yɛrɛ fana bolofaraw ye u kan ka kɛ waati minnu na fo ka taa se san 2024 ma o baaraw bɛɛ lajɛlen ni k'o fɛsɛfɛsɛ ko nka ko nin baara ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ ala ka da référendum ma o min n'o kun bolodalen don o fana bɔra a tɔgɔkɔrɔ wa ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ maanifin jatigɛ wa min ye cadre des partis regroupement politique ye u tilala k'u ɲɛgɛnɛ bɔ ka jɔ hakilinaw ni taabolo dɔw la min n'o a fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye da dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyaliko ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye da dumunifɛnw sɔngɔko ye cadre ko min y'an ka da dumunifɛnw sɔngɔko ye k'a sɔngɔ b'a la ka yakuba don n'a dugujɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye anw ka nin kalo belebeleba in ye lahɔrɔma ɲini kalo min kɔni kan ka kɛ nɔgɔya kalo ye n'o ye sunkalo ye k'i b'a ye k'a fɔ kabi sunkalo tile fɔlɔ fo ka n'a bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ min ye da dumunifɛnw ye o sɔngɔ b'a la ka yɛlɛ diɲɛ don o don min ye da dumunifɛnw ye ko ni janto ma kɛ min y'a feerebaw ye ani o ni minnu bɛ yamaruya di u ma n'o y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka taa don jamana wɛrɛw la ka don anw ka jamana kɔnɔna na n'a ma lajɛ jima jɔlen na k'a kɔni k'a b'a la ka kɛ maliden kan o fana bɔlen koyi tɛ hakilina filanan o bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye kuranko ye kuran o kɛn bɛ ɲɛtigiw ka yɛlɛ a bɛ taa a bɛ na dɔw yɛrɛ bɛ tile kuturu mumɛ kɛ u tɛ kuran sɔrɔ wa ko min ye énergie ju Mali ye o min
min ngoni nalika ga kurango nika adi maldegel na blajlema ko tala ka nyafolige ko kadda maku ko keme gele yayi ko wakata sorola blajle ni kuraka ka kuran manga ke fenye femi na be ke damu da fenye akanga ka dama donga tabulu min blajle kanga sorisigi yoro no bona bolai ni ya taka allaye tabulu sabana obetalige feminga ode politiki tondo be na be wele ko PSDA PSDA haglando tala ko sai na kanyeshi o politiki toma kadri ga korofodo de mi ngoni na ya bo kalmu info gono ko PSDA ko hagna munu nyeshi mbama no de kachi bobo a to aka na metuguni ko hagna mi vleni ko be anga demokrasi no be ai ka bo tabulo o sharia nika o sozo ko wa ko mi ye manvinka to femi ka di dai kafo ka be dansiki ke o farana wa ko mi ye PSDA ko yana kachi kama Allah amalla ko do ka fo ka ye fenge ko femi na be fli tabulo ni ga okofo ko ko ni ya laje ko gura mi ye sharia ta jike de do fana be munum be no be parti buldu ga ko tabulo ni ga mana o be talige article 9 ga article 12 25 47 ko ga ta se 50 ma mi be loi numéro 05047 ni ga okofo mi no ta utukalo tleta ani segi 2005 na be charte des partis politiques ni go tabulo ni ga o mana ni ngwe sabai sabai na ya sama ga bo kalim info kon na ulu fana ya soro cadre des partis regroupement politique uluka kuna fundisa wotre nouvelle horizon ma mi sebeninke atoka ko Mahamani Touré Mahamani ko ako dugu blaga fusani lada wuliye ako kuno wari minye dirpa ye aye lada la clé wari anyema yaso nyema bare colonel Solomani Dambele wotre ale karafe aka dangando de colonel Mariam Sagara wotre uye kuna fundila wele wari ode kalo ntenen folo wari ninku dado bara min kera kalo koro kono sabeni kala ko mois marsi o be jate kalo koro ye wari anga armée anga chefini dumbaw wari anga samarabatigo u ye wuli ka jom min ke malidun ye wotoro nin ko dajiema klokan wari foite dogo ble lakika tien wari ayere sabeni kala ko mi me baladeni nda ya me balabada ako armée ka kuma ka folo wari mi mana minje ko fo o bana minye dirupa ye ale de kele yamarale me ninga dado ala sabeni kala ko ni kuma bora dirupa dafe wari o ya lakika yera sosolite min nable sabeni kala ko minye colonel Solomani Dambele ni abara kelaw wari o ye kuma damna ni kuna fondilaw folie wari minye enfanga nani nay ali no keme toy wari ko joro ni be anna ameka bara mununke wari ameka armée deme ameka jamana marabaw deme wari taro minye armée ka kuna foni on de bata ninga di jema wari diripa ka bara teme ne ko fe sabani kala ko akoni ya laje wulika jo chaman de bolodara ako wulika jo nbe talike sanfe barakelaw ani dugumo barakelaw fe ako dugute jega chuko ni kedu ma wulika jo ke wari ninga ta fese like wari lawalila minyi bandu no yi jadisu ye mamunu ba me xebe ma wari ninga toro tanganga keleke cho segre wari lut me dimindo onna ka tunu sabani kala ko minyi colonel Dambele ye ako Mali keleke chow haunde beta mona du labi haunde beta dimi du labi haunde beto ka nyaka dakolonchi sabeni kala ko ako mois marsi kono Mali armée ntana kan ka fon kuntuguni wari niya laje minye droni munu nana lube wuli ni ka tajate minoke bogari bandi tieni kala dugo yoro bogari no nyini na ko don to mamina min kan ka kulo be boloda sabeni kala ko ako minye armée oye sanakuru no ye avion mun be na fambe mugu jugula ninga wuli ka joke ka shuru jugu ka bogari ba ye ka fo o min koni o bisabani flaye bogari ulu ye wuli ka joke ninka bomu shuru ka jigi sabani kala ko akoni ya laje mission bi woro ani nani o yo de boloda bogari ninka sekaskali boloda ka nyeshin jugu ma jugu dugo yoro u daga yoro u ka munumunu salo yoro sabani kala ko ako minye fraputani woro ye o yo de boloda o fraputani woro bogari o kelon kele o ye shubo sabani kala ko akoni ya laje min koni ye banyagara marabolo wari kata bla minye balagina jalo songo mundoli kata bla seware bulukisi bankasi wankoro kata bla segu wari aleni nyuno uye mununu salo
bolo kɛ ni fiyɛfiyɛ kɔnɔna la Bɔgɔri ka t'o jɔ fo min ye mura ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔri min kɔni ye torosi ye Bɔgɔri ba ye k'a fɔ min kɔni ye basi kɛnɛ ye o de saradelen kɔni yera u ɲa dayɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko maa 100 ani maa 68 u y'ulu de nin kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔri o t'a dɔrɔn ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye torosiw ye Bɔgɔri u ka dagakisɛ bilen ka ta ka bɔ malidenw da la Bɔgɔri u ye tigɛ ta ka da maa 91 kan maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye minnu sen ma dan kɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o torosi bandi kulo ye olu bɛ bolo ni waatu la Bɔgɔri u kun dira u bumusiw tigɛra ka bɔ yen jalamugu mun b'u kana o samana ka b'u kana a dɔw sigilen bɛ b'a ko sɛ warangale wa n bɛ min fɔ n bɛ taa ni ka segin k'a kan u ka n'u minɛ k'u mara k'an ka impôt ni patantiw kɛ k'u balo n ko n'i ye sɛ si bɔ a la o bɛ cogo min na dɛ a dɔw sigilen b'u ɲɛkɔrɔ i b'a ko sɛ si bɔ u kana mara an ka kasow kɔnɔ an t'u fɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔri Tarawele min ye maa 91 bolo tan bɛ ka da olu kan Bɔgɔri ko an ka cɛdenw u ye cɛkisɛya kɛ Bɔgɔri o dɔrɔn tɛ a ko min ye moto 38 ye Bɔgɔri u ye ta don u la Bɔgɔri minnu bɛ n'ulu sera ka koronto ka bɔ tasuma na Bɔgɔri olu ye cɛ ka na n'ulu ye nka min kɔni y'a tɔw ye Bɔgɔri u y'ulu kɛ bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni y'u ka base 20 ye u y'o dakolon ci Bɔgɔri min y'u ka mugujugu pɛrɛnw ye o min ye o 13 ye u y'o fana dakolon ci sɛbɛnnikɛla ko u tun kɛmɛ ka bagan minnu minɛ Bɔgɔri u caman de minɛ n'ulu la n'o ye misiw ni sagaw ye sɛbɛnnikɛla ko balo mun fana tun b'u bolo sabu adamaden tɛ balo fiɲɛ fɛ fu Bɔgɔri u y'o balo fana cɛ de ka bɔ yen n'u tun kɛmɛ k'o minɛ mɔgɔw la k'u ka jaga sɛbɛnnikɛlaw ko ko n'i y'a lajɛ bi Mali armée Bɔgɔri san min ye mars kalo tɛmɛnen Bɔgɔri ko n tana kan ka fɔ armée kun Bɔgɔri k'u ye cɛkisɛya kɛ Bɔgɔri ko hali bi min ye armée Bɔgɔri ko u bɛ taa n'u sɔn ye hali min ye armée k'u bɛ taa n'u ka wulikajɔ ye sabu k'u y'u kale jamanadenw ye Bɔgɔri fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ni jamana ma suma abada ko armée a t'a sigi k'a bolo fila da sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ Bɔgɔri min ye colonel Solomani Danbele ye Solomani y'a yira k'a fɔ Bɔgɔri nin ye malidenw ka kunnawolo de ye ko kɛra armée fɛ an population an citoyen anw de kɛra sababu k'u dɛmɛ siga t'a la o kuma kan kana ɲinɛ o kɔ dɛ olu n'u ka marifa an n'an ka kunnafoni an bɛ ɲɔgɔn dafa o kuma kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni Nouvelle Horizon mɔgɔw an b'u fo an bɛ taa Jibi fa fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔgɔri Tarawele i tɛgɛ don Bɔjabate ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin Kirisɛli Kone nin ye a ka fasiri ye Kirisɛli ko mun b'a la k'anw ka sogo ni k'a sɔngɔ ni k'a yakubaya don n'a dugujɛ dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jamana marabaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ministère du commerce de l'industrie ale kun bɔla ni ka kɔrɔfɔ ni k'a sansalama DGCC o y'a ka service bolofara dɔ ye nin bɛɛ lajɛlen bɔla ni ka ministre ka kuma kɔrɔfɔ ni k'a kɔkɔrɔma don o y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o b'a la ka kɛ olu fɛ waasa min ye dadumunifɛnw sɔngɔko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya anw bɛ sunkalo kalo min kɔnɔna na nin ye o ko min bɛ dansigi bɛ se ka kɛ sɔngɔw yakubayaliko la o baaraw n'o fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ ko nka ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka nin kunbɛn o kunbɛn o kɔni o n'anw ka sɔrɔ bosoba caman n'o ye opérateur économique ye u ye ɲɔgɔn ye maa o maa bɛ jagomisɛnnin kɛ b'a fara kumaba ni mankan kan o n'u ɲɛmaya bulon o n'u bɛɛ lajɛlen sigila ni ka kuma wa ni o bana bɔla min dumuni yɛrɛ tɛ taa fɛn min kɔ i mana nafɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛ fɛn min bila la n'o b'a sankɔrɔta n'o ye sogo ye o kɔni dama tu o la olu ka syndicat o ma wele k'u ɲininka u dalakan na bawo n'i y'a lajɛ i ka min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Kirisɛli Kone ye ale ko misali ani hakilinajigi kabi uti kalo tile 18 san 2020 i b'a ye k'a fɔ hakilina dɔ kɔni kun t'a la min kɛla sabu ye anw ka min ye dadumunifɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye sogoko ye ka se ka sɔngɔ ni ka dansigi kɛ a la 400 fo ka taa se a sɔngɔ a bolo la ka taa se 650 ma wa ko n'i ye ko in lajɛ kɔsa in na n bɛ sɔngɔ in bɛɛ lajɛlen b'a la ka yakubaya don n'a dugujɛ ka taa sɔrɔ la min ye u yɛrɛ ka lafasali tɔnjɛkulu ye n'o ye busew ye sogofaalaw olu kɔni Kirisɛli ko a tɛna maa to a fɔ kɛ ko nka k'u ko ni État yi n'o ye jamana ye ɲɛmaaya bulon n'o ye jamana marabaaw ye n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sogo
ko abedi manivu ma keme nani fo ite bo ala fo ite fara aka o ko ni ko e so goduma de dai ko ka ko ni ko in laje mi ye ni tabulu nunu ye ma be no lu be baga nunu ye baga tu ye o baga tu olu me fe mi nge o ka daluye o de mi ye terrorisu yo keme ka nga baga nga dumuni nge yoro o keme ka do ano che an bala ka baga dumuni sa so gele mana ko korofo mi vlene ko bela jile ko ne kaloye bi wa ko ni ya laje o chama fana tumbe munun be bonu ga baga ni ka taje mana ko ka ni bela jile da sigi gala chama na wa ko ni ya laje baga nunu be bolo yande wa nu balola o be fa aunde ko muna ko so ko o be ta ya gbaya ko wa ko mi alisa ni Senegalese no ye so falo ka lafasal jeglu o ma kulo girin do ko korofo ye ako sogo ka di jamana doma keme nani fo keme nani ani biduru ka be se ka ke ko wa ko ni ya laje mi ye jamana nyamo ye de olu de kenta ku jo ujoro la wa mi ye so fala ufana ye mi ye so ya gwali ka ka di ufana ye ko ba nu jena ni aye wal ni jamana nyamo makuma ube se ka dobo ala ko ga bibina mi ye onga jamana marabaw ye ubala ka bara mununge ko doga fara chesrika wa mi ye mariam mono ye krisel kone ayi datu ma do tola no ambalomso sukoye suko ko mi wa abe wati jambo ay soko ko o teduna ale kanana ko bawo mi ko jijegani abala ko desa awo bawo so ngode kanoko udum bebi so ngakira nyona bi de aywa mi ye ko jijegani mi ye sukoye ale ko ka kema ki bamba o ka ko bawo kata sorola o fana be duni gabo jamana ko ka ninga na jamana ko no ga na tawota o songo o de kan no bi mi ye gado muso mai kata ijo sogotigi no ye bujege ko wa go sogotlo ye joli bawo sogotlo akone akeme sanumble bela jele ta soro ka bla ikanana wa mami mana soro ka bla nana iba sorola ni dudigi ta bola ala dudo olu ko nta be ka kasamne bawo mi ye so ye mo bela jele da zoro ni ga be kilengele nuge me ko fla ni saba wa ne fe go ni sabanani ne bodu ja doni to aw be doni be ku dongo de bodu abin naji doni be ku sel go ko mi ye ministère de l'industrie du commerce aka sugo faro wele wasa mi ye ni ngwere gele ye abese ka wuli ka bo manifu nga chukumna no te manifu utorola u nyanina mi ye sungolo ye do de be fara dutugu ka gele ka wa do be fara musaka botaka ko ga kuna fara ko donna na fara doka gele doka fara gele doka ka be ke gele bilibili ni we sabe na ya sama ka bo info mata ko na krisel ko ne aka fazire bo trawde jona ne bentiga do le matinal la sebenigala to ye bamanande bo trawde bamanande ko ako jamana nyemaw ye dabale ni fere kuramita bo ri minye policier bo ri ka ke surasu ye sebenigala ko minye ma kemeduru ni ma biduru ye bo ri no ye police officier ye bo ri kulu bina ta kalanso sebenigala ko ako ni ya laje sapi mi ye gado muso mai kata ijo sogotigi no ye bujege ko wa go sogotlo ye joli bawo sogotlo akone akeme sanumble bela jele ta soro ka bla ikanana wa mami mana soro ka bla nana iba soro la ni dudigi ta bola ala dudo olu ko nta be ka kasamne bawo mi he so he mo bela jele ta soro ni ga be kilengele nuge me ko fla ni saba wa ne fe go ni sabanani ne bodu ja doni to aw be doni be ku dongo de bodu abin naji doni be ku sel go ko mi ye ministère de l'industrie du commerce aka sugo faro wele wasa mi ye ni ngwere gele ye abese ka wuli ka bo manifu nga chukumna no te manifu utorola u nyanina mi ye sungolo ye do de be fara dutugu ka gele ka wa do be fara musaka botaka ko ga kuna fara ko donna na fara doka gele doka fara gele doka ka be ke gele bilibili ni we sabe na ya sama ka bo info mata ko na krisel ko ne aka fazire bo trawde jona ne bentiga do le matinal la sebenigala to ye bamanande bo trawde bamanande ko ako jamana nyemaw ye dabale ni fere kuramita bo ri minye policier bo ri ka ke surasu ye sebenigala ko minye ma kemeduru ni ma biduru ye bo ri no ye police officier ye bo ri kulu bina ta kalanso sebenigala ko ako ni ya laje sapi abebe ni no
kosɛbɛ uniformisation des salaires a bɛɛ bɛ ne nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min y'o baara kura ye ko gerenkura bɔ tɛ taa woyɔ kɔ Bɔkari min ye polisiw ye k'u bila kalanso Bɔkari ni k'u jɔ hakilina la ko o kɛnɛ o de dayɛlɛla Bɔkari min ye polisi jalatigi minnu taara o de ye commandant major min ye capitaine lieutenant sous-lieutenant Bɔkari olu de kɔni taara ni k'u bila kalanso kɔnɔ. I b'a kalama. O tuma maliyɛn bɛɛ tɛ kelen ye e ye ne ɲininka o tɛ i b'a kalama n ka maa o ye koba ye. Maa fila b'a la. Bɔkari Tarawele kana kuma tigɛ n na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Bɔkari i b'a ye k'a fɔ u bɛ kalanso min na Bɔkari u kɛn bɛ ka dantigɛ sigiyɔrɔ fila ye min ye commandant major Bɔkari ale ni Bɔkari b'a dɔn commandant ni major Bɔkari olu ka kalanbolo ye min ye Bɔkari o kɔni o ye kalo 7 ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ n'o kalo 7 kuncɛra olu bɛ kɛ élève commissaire de police ye Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko kulu filanan olu ye capitaine lieutenant sous-lieutenant Bɔkari min ye olu fɛnɛ ka formation n'o banna o tɔgɔ tɛ fɔ olu ma bilen koyi tɔgɔ min bɛ fɔ olu ma olu ka jalakura élève commissaire de police. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye o maa ko fɔlɔ olu bɛ kalo 10 olu b'o de kɛ kalan na sɛbɛnnikɛla ko min ye jala tɔgɔ min tun bɛ fɔ polisiw ma ka kɔrɔ Bɔkari b'a ye k'a fɔ ne ni formation banna o kelen tɛna fɔ bilen Bɔkari min kɔni élève commissaire de police ye Bɔkari o de bɛna da u kamakun kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛ bila ni ka taa commissaire la min ye commissaire plein a n'a ka dangaw ye sɛbɛnnikɛla ko nin kalan in a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ a ko n'a dun ma k'a fɔ ko polisiw kɛra sɔrɔsiw ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ u kan ka jɔ Bɔkari baara kura min kan ka boloda u bolo Bɔkari wuli ka jɔ Bɔkari ani minɛn kura min baara kan ka k'u bolo Bɔkari kalan in bɛna tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na janko min ye jamana ka lakana ye a bɛ se ka kolo gilan cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matinali kɔnɔ a ka bi bɔli don. Jabate an bɛ matinali ma an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni ayiwa an bɛ tila k'a to an ɲini min ye mouvement an bi kɔ o kɔni ko dugubila o ka fisa laadalawuli ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kayi mara ye min ye avril kalo tile gale ye min kɔni an bi kɔ olu ka laada ye ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'u na a ka kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kiti alimentaire 100 ye k'o ta min n'o bɛ tali kɛ malo kan sukaro ani tulu k'o ta ni k'o di kan Mamadu Lamini Darame min n'o filɛ ni an ka marabolo kɔnɔ n'o ye Kayi mara ye ka se ka cɛsabaatɔ minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw minnu n'olu fatula kɛlɛdagaw kɔnɔ k'u musow to u kɔ ani denbaya olu bɛ ɲɛji bɛ se ka cɛ cogo min na baara in a bilala o minɛn kɔnɔ ne ye mouvement an bi kɔ ni ka a ta k'a lajɛ Fatumata Batuliɲani ale kɔni bɛ wulikajɔ la a ka wulikajɔ o dogon tɛ maa na nin baara ninnu bolodala min ye avril kalo tile gale san 2023 o fana bɔlen koyi ka se ka dɔ fara dɔ kan i b'a ye k'a fɔ o baara kelen e ko a m'o ta ko opération Sunagari min kɔni n'a baaraw ta la ka bɛn ni kari avril kalo tile 2 san 2022 terrain de basket Sema Ntoloba Kamara wa n'i y'a lajɛ o hakilina ninnu fana o kɔkɔrɔma donna bawo maa minnu bɛ yen n'olu b'a la ka jamana ka cɛsigiw ni ka u ka baara kɛ yen n'o ye jamana ka cidenw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ halisa o kɛnɛ in fana kɔnɔna na min ye malo sukaro fo ka taa se tulu ma o fana ta la ni ka di u ma o fana bɔlen koyi min ye commandant de zone ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye Fatumata Batuliɲani nin ye a siɲɛ 2nan ye ka tugu ɲɔgɔn na a bɛ nin baara ɲuman a bɛ o boloda ka ɲɛsin u ma ko a bɛ fo a bɛ baara min na Alibusala ka dɔ fara a yanga kan o fana bɔlen koyi min ye Fatumata Batuliɲani ye a ko min y'ale hamina ye dɛ o de ye sɛgɛbaatɔ kana ye faso Maliba seleke 4 kɔnɔ wa min ye dɛsɛbaatɔw ye olu bɛ dɛmɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman sira minnu bɛ a kɔni a b'a la k'o fɛɛrɛ de tigɛ wa o bɛ o fɛɛrɛ tigɛlen kɔ o dalilu a fɛ o kɔkɔrɔmadoli baaraw maa o maa bɛ yen k'e bɛ se ka dɔ kɛ o baara in na i kana fara a kan waasa baara in a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni k'a latilen cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'an ye a sama ka bɔ tɔgɔndan kɔnɔ min ye Faziri ye n'o ye rédaction olu de y'a Faziri. Bɔkari Tarawele ji min tɛ yen te min tɛ yen Bɔkari kunjan tɛ yen Bɔkari an bɛ sunkalo kɔnɔ o tuma an bɛ taa jibi fan fɛ. O bɛ bɛn.
Wajabate namo ne ko bala to ko beti bari jona ne ben tigado la lerto sebenigela atoye bazumana kane bazumana ko bari service national des jeunes nankam SNJ wartore minya promotion sabanaye a ku bolo flabu kuninga woronto sebenigela ko ninkeme sharia kanso sobele baye sebenigela ko ako minye jamana nyema wiye bari service national des jeunes ale sigira senga minye akina wiye ka jo furoba bara faso de nyumaya bari ni bela jele mesika fam to ko furoba bara kala fe wartore minye furoba bara mawma ne de garsiga donala e ka sika ta formation boloda bari no ye formation militaire jango jamana joli akina bara e ka se ko sabati sebenigela ko ako minye troisième promotion bawye bari ulu ko nintara katuka formation ke ma ke me shekini ma wolonfla bari baro boloda minye seku kande bafo bori minye kalu woro ye shuto la kleto la bori minye wulika jo buli katabla formation militaire to la bori minye ma keme shigini ma wolonfla bori baye kafo ayirala kafo min ko ne kalu woro kono o ka toromonyo ko ni ko na taka duma sabu minye furoba bara ye bori u garsiga dono la no ye concours ye fonction publique la bori min ko ni ye jamana yere ubu ulu de ka dangana kono sebenigela ko minye ministre des sports des jeunes bori baye kafono Musa ak atayari utume ale de ka dangana kono wari ale de sirata ka duma minye teni arajersi katabla uka kalu woro kulisho ana monyangolo to ale de ataka duma nin katla ka kangare dawye ako ajigibu kan bara bisika ketugo ka sabati to mina ina fa Allah ni kera to mina wari min koni ye kalu kele kalu fla maude sigile me ku kan nafulo makono wari fo tu bo wati se kalu woro wari bora nin kanu ka boli baro boluda bamakoya sebenigela ko wari ka damne udondo kana blambe domina ko bi kalu kononton ali bi muga masaru ye folo o mabe bori ni dun ya laje demba tugu do chetugu ani muso tugu do bori minye umma mako chamo salimbe so juru yelelembe bori minye taji gata bla dumunu la ni bela jere juru tame foga dese juru la sebenigela ko do reta do bobuga kingono tugu mina sabu kan fambe juru la fantan nan bela jere barata fama ya finiko ou passer la fonction publique là wa docteur Sogel ko kala maiga premier ministre ni ko jugu de na ma hagli to nu manu ni ko jugu de delite foi uni minga kan o fe kala ju yede o ku ga rappel ke to ga duma wordore sebenigela ko ako shara kan so do rekera ako sabu minye sigaskali do kera no ye visite corporelle bori ibaye kafo minye karama dun lajo farsugo la bori o lajali temenin kofe bori o jabi de tunganka boka di bema bela jile ka don kafo ni ne benna nganga boli ko sobe wal manganga boli doni wal manyira manga boli petew bori ko mashika visite jabi masoro bela jile tara kande bafo la katani formation ke kana kasoro mashika visite jabi madima o ibe to la do be say bule be kla ka voka to sabo sebenigela ko bori ni be shara kan so ye ako shara kan so flano juma yira ko bori ya yira ka fo maw manga teme santani sheki ninga tabla sambisa bani duro ako do ko ni yira jamala bori minye baluku nyana tiga ye ubumushi bori demseni ba dugu bumushi tulai o rugo bol jogodi wa formation e a fait mesdames santani shigia formation re faso ka ni koro balenta wa ye shi tiga yoro fanai ka ti shi tiga ki yera ke demseni ka dotenina ka donisra fe abinye ne toro jugu bi nyei enne mo ganga turu sabage e magoro ganga turu gelenge enne talime yera ke demseni bi da bi fono su fono wa ibe tayta wuli votre décédé basmana kaneko bogari ko beyema kulaye sambina niko katabla nyana tika minyi sambidruye votre ako maliko akuma tifo ka ba ka sebenigala ko nimbekera pangera nimbekuna mori femu be sanko dabika magode la odi u kasara ko mori ni rappelu maduma sebenigala ko kalo kele kalo fla dimba tigi fo kalo kononton mori utado ba ke tugomina mori juru yela no kan so tigi do be olu
dayirimɛ de dulon b'u ka loi bɛɛ dayirimɛ b'i ka so la n'a fɔra ko e tɛ k'o ka wari sara e bɛ ka cɔn k'i ka so kɔnɔ a bɔra k'a lajɛ kɛ e ka jɛgɛ bila daga kɔnɔ k'a lajɛ e ka sogo bila daga kɔnɔ k'a lajɛ e ka sɛ dun k'a lajɛ hali ni maaya d'i ma an bɛ ka n ka so wari sara ko k'a bɛ ka dumuni kɛ ni maaya d'i ma i ni denbaw de bɛ don bonju la k'a dun ka kolo fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mana kɔnɔ ka taa fili fo kɛnɛ ma a tɛ ku i la bada ka y'a ka ɲama sunugu kɔnɔ n'a yera yen a ko n'aw taara jiran fan wɛrɛ fɛ ou bien a b'a balabala sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Traoré min ye Choguel Kokala Mayiga Assimi Goïta Boubacar k'u k'a dɔn k'a fɔ maa 800 ni maa 7 minnu ye formation k'o passera fonction publique la Boubacar kalo 8 hali kalo 9 hali bi k'u bolo ma dɔw ka wari kan fɔlɔ o tuma k'an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sabani don Bazumana Kane ka fara l'alerte fasɛrɛ jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min de ko a ma ko le matinal Isiaka Sidibe ni y'a ka fasiri Isiaka ko lakɔli karamɔgɔ a n'a ka kalanden u bɛ ɲɔgɔn na min ye maître Ali Batili ye e ko a ma kɔrɔfɔ ta ni k'a ɲɛsin sigida 4 na n'o ye communicateur procureur n'o ye Idrissa Amidou Touré ka ɲɛsin a ma wa bawo k'a b'a la ka baara minnu kɛ ko cogoya ɲini wa walima k'a kɛmɛ di bawo n'i y'a ta k'a lajɛ k'a b'a la ka fɛn o fɛn kɛ n'o de ye maanifinw minɛli ye k'u do dibi la k'u minɛ k'u lasago ko maanifin yɛrɛ man k'a minɛ k'a datugu fo ka taa sɔrɔ la i y'a ko ɲini k'a kun dɔn n'i ye ko kun dɔn maître Ali Batili kɛ yankɛ a bɛ faamu a bɛ faamu bawo nin ko in nin nɔrɔ b'ale yɛrɛ la nin se min ye maître Ali Batili ye Ali Batili ko procureur min n'o filɛ nin sigida 4 na ten ka kolo fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mana kɔnɔ ka taa fili fo kɛnɛ ma a tɛ ku i la bada ka y'a ka ɲama sunugu kɔnɔ n'a yera yen a ko n'aw taara jiran fan wɛrɛ fɛ ou bien a b'a balabala sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Traoré min ye Choguel Kokala Mayiga Assimi Goïta Boubacar k'u k'a dɔn k'a fɔ maa 800 ni maa 7 minnu ye formation k'o passera fonction publique la Boubacar kalo 8 hali kalo 9 hali bi k'u bolo ma dɔw ka wari kan fɔlɔ o tuma k'an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sabani don Bazumana Kane ka fara l'alerte fasɛrɛ jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min de ko a ma ko le matinal Isiaka Sidibe ni y'a ka fasiri Isiaka ko lakɔli karamɔgɔ a n'a ka kalanden u bɛ ɲɔgɔn na min ye maître Ali Batili ye e ko a ma kɔrɔfɔ ta ni k'a ɲɛsin sigida 4 na n'o ye communicateur procureur n'o ye Idrissa Amidou Touré ka ɲɛsin a ma wa bawo k'a b'a la ka baara minnu kɛ ko cogoya ɲini wa walima k'a kɛmɛ di bawo n'i y'a ta k'a lajɛ k'a b'a la ka fɛn o fɛn kɛ n'o de ye maanifinw minɛli ye k'u do dibi la k'u minɛ k'u lasago ko maanifin yɛrɛ man k'a minɛ k'a datugu fo ka taa sɔrɔ la i y'a ko ɲini k'a kun dɔn n'i ye ko kun dɔn maître Ali Batili kɛ yankɛ a bɛ faamu a bɛ faamu bawo nin ko in nin nɔrɔ b'ale yɛrɛ la nin se min ye maître Ali Batili ye Ali Batili ko procureur min n'o filɛ nin sigida 4 na ten k'a minɛli k'a lasago o fana bɔlen koyi ko n'i ye maanifin fana ye k'a ye ko kɛ ko e man k'a minɛ k'a datugu k'a ka taa ni ka segiw k'o bali a ma min y'a ka ɲɔgɔnfori ye ko dansigi kɛ o bɛɛ lajɛlen na k'o taabolo min filɛ k'o bɛ sariya kanson ni k'a ko fɔ ko nka ko n'i ye procureur Touré ka taabolo lajɛ sigida 4 na k'a kɔni k'a ka ko n'a sɔrɔla a daminɛ maaw kun nisɔndiya b'a la k'a kɛ mɛ ko e bi min n'a gɛlɛya mɛ kosɛbɛ ko bawo a ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'a y'a boloda k'i bɛ taa sɔrɔ n'a ma kɛ yɛrɛjɛ taabolo kɔnɔna na a bɛ kɛ tɔgɔ ɲini kɔnɔna na ko min filɛ nin o ni sariya tɛ taa jamana sariya bolo maa si t'a sanfɛ sariya bolo ni maa ye ko filimanta kɛ i ka wele k'i ɲininka wa ka fana min ye maanifin ya datugulen kɔ e m'a jira juge d'instruction na a ma taa juge d'instruction ka bureau kɔnɔ k'a kumakan ta k'a minɛ k'a datugu ka tila k'a bila ten k'a sɔrɔ jugement ma kɛ ko bawo k'a ye caution sara ko caution sara min fana filɛ ko sariya ka sɔsɔ b'a a la n'i ye ko in lajɛ min ye maître Ali Batili ye ko min ye procureur Touré ye k'a ka leçon minnu n'o kɛla a kunna a k'u lajɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le matinal kɔnɔna na Isiaka Sidibe a ka fasiri don Boubacar Traoré Gesatu ɲintigiw ka kɛlɛ Boubacar ɲin tɛ maa min da o sɔrɔ kun tɛ Gesa ko kɛlɛ la ko ni sogobaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye samaw ye
min ye bingere o ka bonne sariya ko aman take kuma la meli ala ya on gerje do ala ya kala ga on kala ga ga radio kuma ala kan take kuma la aman take kuma la meli bari ala ka sawu nyanka ye bari ala ka jamana en basigi ala ka benin kilan sabati bari ambe fon fen joro o de benin kiliyai benin kilati yororo la bari ye nyeta o dangari be kula bari min jamana banye ala ka ja bari atijanshi ko ko o kuma be kan jini orofi bari ni be dansigi bitala profonu tuma mbolo goro nanya la maga ka da bela jele kloka bari ni barado kunchera o la da mbolo o wala ni mandon folie bari ni ga nyeshi bela jele ma ga minye foli krengrane bari mi to ko ke wati ni wati o ba ko ja dangoro ban yamba fo no chef d'escadron la sanata maketa bari yamba fo naka chedo no ye commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako e otoro de bako ni banye Bamako na dafe dugu bela jele kalfalen be dangoro bala amba fo kala ka bara jawla minye 3 ciseaux d'or le maestro le cultivateur grand Jawuso Badalabugu grand Jawuso amba fo ka wala ni madoni wati la be kuna merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Couture il bugu sudala madame